Avec votre permission, on peut commencer, j'espère. C'est bon? Donc, bonjour tout le monde. La conférence de presse est ouverte. Je tiens, au nom de l'ensemble des militants et des sympathisants du parti CODEM, à remercier la presse pour ce déplacement massif et pour l'intérêt accordé à notre invitation. Et aussi remercier les hommes et les femmes du parti qui ont fait le déplacement ce matin, malgré les occupations multiples. Donc merci à tous d'être là. Et permettez-moi, avant de commencer, d'avoir une pensée à toutes les victimes, je dirais à toutes les victimes civiles et militaires que notre pays a connues ces dernières années, ces derniers mois, ces derniers jours. Et aussi nous permettre d'avoir une pensée. Et après toutes les informations reçues, donc l'espoir de retrouver notre frère Soumaïla Cissé. Donc pour tous, permettez-nous juste une minute de prière et de pensée. Avec votre permission. Merci. Merci beaucoup, merci à tous. Merci à tous. Alors, je fais aussi, excusez-moi, un peu le maître de cérémonie. Donc, l'activité de ce matin se présentera comme suit. Nous avons une déclaration. Nous avons une déclaration de position très courte, très simple à comprendre, alors qu'on va permettre au rapporteur du Bureau national de les lire et de vous distribuer ces documents. Alors ensuite, après distribution, on va faire ce qu'on appelle la lecture expliquée. Je vais faire la lecture expliquée de notre document. Et enfin, on vous donnera la parole pour d'éventuelles questions. Si ce format est acceptable, je vais demander au rapporteur. C'est où les documents? Où sont les documents? D'accord, ok. D'accord, donc il va lire le document. Il dit qu'il l'a pour le moment sur son téléphone, mais ils sont en train de le tirer dans la salle. Et bientôt, ce document vous sera distribué. Donc, le rapporteur Sidi Kalmami Koulibaly pour lire notre document avant la lecture expliquée, comme je l'ai dit. Merci beaucoup. Oui, bien sûr, il faut se déplacer. Tu peux aller là-bas? D'accord, ok. Ok. D'accord. D'accord, ça. Il sera provisoirement président. Bon. Déclaration de presse de la CODEM. Le comité exécutif de la CODEM s'est réuni en session extraordinaire le lundi 31 août 2020 sur la crise que traverse notre pays
et ayant conduit à la démission du président de la République le 18 août 2020. À la suite d'un examen minutieux de la situation, la CODEM, soucieuse de la préservation des acquis démocratiques consacrés par la Constitution du 25 février 1992 et de la stabilité du Mali, propose que la transition soit la plus courte possible, entre 9 et 12 mois au plus, car elle ne doit avoir que deux missions essentielles, le retour de la sécurité et l'organisation de l'élection présidentielle, afin de doter notre pays d'institutions légitimes capables de faire face aux immenses défis auxquels le Mali reste confronté depuis une décennie. Pour ce faire, il faut choisir de façon consensuelle un président civil pour la diriger, mettre en place un gouvernement d'union nationale avec une feuille de route très claire, composée essentiellement de technocrates sous la conduite d'un Premier ministre consensuel, élaborer une feuille de route très claire de la transition, élaborer la charte de la transition, faire appel à l'assistance technique et financière de la communauté internationale pour l'organisation de l'élection présidentielle. En somme, la CODEM, avec l'accompagnement, propose qu'avec l'accompagnement de la CEDEAO et du reste de la communauté internationale, la transition doit avoir seulement deux priorités, comme nous l'avons dit plus haut, la sécurisation du territoire national et l'organisation d'une élection présidentielle inclusive, transparente et crédible dans un environnement de paix et de concorde nationale. Je vous remercie. Merci beaucoup. Alors, donc, en attendant que le document vous soit distribué et aussi à l'attente des questions, d'éventuelles questions, nous allons nous expliquer. Nous avons ensemble suivi les derniers développements politiques, institutionnels et même sociaux dans notre pays. Et il s'agit pour nous, à partir de ce moment, de regarder l'avenir, de ne pas rester dans le passé, mais de regarder l'avenir. Et en cela, nous avons estimé que pour conduire cette transition, d'abord, il faut qu'elle soit la plus courte possible. Pourquoi cette transition doit être la plus courte possible? D'abord parce que une transition, comme on le dit en Bambara, c'est du Tchamanchefanga. Tchamanchefanga. Autrement dit, vouloir s'installer, c'est-à-dire installer durablement une transition peut donner lieu à des soubresauts. Soubresauts au niveau, à tous les niveaux, que ce soit au niveau des militaires, que ce soit au niveau de la classe politique, que ce soit au niveau de la société civile, et à beaucoup de niveaux. On ne sait jamais. Ça peut aiguiser des appétits et vouloir, en fait, intéresser ceux qui sont restés les plus discrets sur la question jusque-là. Donc il est bon, pour éviter ces soubresauts et pour rester conforme à l'esprit qui a prévalu aux événements du 18 août 2020, que personne, que ce soit au niveau militaire, que ce soit au niveau politique, ne donne l'impression d'un accaparement du pouvoir. Il faut que la mission, que le 18 août soit considéré comme une journée patriotique. Et il faut que ce soit une journée patriotique jusqu'au bout. Que personne, que ce soit au niveau de l'armée, que personne, que ce soit au niveau de la société civile ou autre association, ne pense que c'est du haut toit
pour que je m'y mette. Non. L'objectif, c'est de rassembler les Maliens. L'objectif, c'est d'éviter tout clivage. Et nous avons constaté la démission d'un président de la République. Et quand le président de la République démissionne, qu'est-ce qu'il faut faire? Alors, c'est un président qu'il faut chercher. Ce n'est pas autre chose qu'il faut chercher, c'est un président qu'il faut chercher. Et pour l'élection d'un président, on n'a pas besoin de grandes réformes. On n'a pas besoin de revoir la loi électorale. On n'a pas besoin de revoir la Constitution. Surtout que nous avons une Constitution qui n'est pas suspendue. On n'a pas besoin de grandes réformes pour élire un président. On a besoin simplement d'avoir des listes électorales propres. On a besoin simplement de faire en sorte que les Maliens, que tous les Maliens puissent avoir leur carte NINA et être en mesure de participer au vote. Nous avons besoin d'une large sécurisation du territoire national pour permettre effectivement l'inclusivité, donc à ce que tous les Maliens puissent être concernés par cette élection présidentielle. Maintenant, ceux qui sont candidats à la présidentielle, alors chacun portera un programme politique, un programme social, un programme de réorganisation territoriale, donc un programme de réforme du pays, et qu'un candidat soit élu sur la base de son programme pour avoir toute la légitimité de faire les réformes. Aujourd'hui, personne n'a la légitimité de faire les réformes. Et si en 91, ou en 91 bien entendu, il a été possible de créer un consensus autour de la transition, il n'est pas évident que cette fois-ci, ce consensus puisse être trouvé. Donc, en voulant prolonger les échéances, on verra du jamais vu, autrement dit, une opposition qui naîtra dans un Tchamanchefanga, dans une transition. Ce n'est pas souhaitable. Parce que les conditions du consensus aujourd'hui ne sont pas réunies. Or, alors, il faut rester derrière la Constitution, faire en sorte que la priorité soit effectivement la recherche d'un président et que chaque candidat puisse porter soi-même son programme de réforme et que les Maliens puissent le lire sur ça pour les doter de toute la légitimité effectivement pour faire ces réformes. Donc voici ce que nous pensons. Toute autre chose, vouloir créer d'autres structures sera budgétivore. Vouloir mettre un conseil par-ci, un autre conseil par-là, même si on diminue les émoluments, ça reste toujours budgétivore. On a besoin de quoi? On a besoin d'un président de transition, on a besoin d'un gouvernement de transition. C'est suffisant pour effectivement permettre à tous les Maliens d'être recensés, permettre à tous les Maliens de faire l'audit du fichier électoral, permettre à tous les Maliens d'avoir leur carte NINA et permettre à tous les Maliens d'apprécier les programmes des différents candidats pour aller au vote. On n'a besoin que de ça. On n'a pas besoin d'aller à autre chose. Donc c'est pourquoi nous voulons une transition simplifiée et une transition qui respecte l'esprit du soulèvement. L'esprit du soulèvement, c'est non à l'accaparement du pouvoir. L'esprit du soulèvement, c'est non au clanisme, non à dire au clivage. L'esprit du soulèvement, c'est oui à un grand rassemblement national. Et ce rassemblement national ne peut être fait que sur la base de la démocratie, en accord avec la communauté nationale et en accord avec la communauté internationale. Nous le savons très bien, nous ne sommes pas de ceux qui ont peur forcément de certaines sanctions. Nous pensons que chaque peuple doit se déterminer. Mais il est important aussi de savoir que nous sommes dans un contexte international et le Mali, aujourd'hui, sur son territoire, a environ 26 000 militaires étrangers. Donc, à peu près, sinon plus que
les militaires du pays. Donc, il est important de prendre cela en compte et de voir dans quelle mesure le Mali peut aussi bénéficier, un Mali qui est dans une situation très difficile aujourd'hui, puisse bénéficier de certaines formes de coopération. Parce qu'il y a dans certaines constitutions de certains pays que tant que c'est un régime de transition, tant que c'est du Tchaman-Tchefanga, il y a certaines formes de coopération, c'est-à-dire qui seront forcément coupées. Je ne parle pas de CEDEAO, je ne parle pas d'Union africaine, je parle même dans le cadre du bilatéralisme, donc des rapports entre d'État à État. Donc voici ce que nous nous proposons, et c'est un peu la lecture expliquée de notre document. Nous voulons une transition simple. Si nous avions été invités en tant que CODEM, on allait donner notre position, parce que nous avons réfléchi sur nos positions, mais vous avez vu que, vous avez constaté que parmi les invités, alors CODEM n'apparaît pas. Ça peut être une erreur, mais le plus important pour nous, c'est de nous adresser à vous, c'est de nous adresser aux Maliens, et aussi que ceux qui sont censés aujourd'hui rassembler les Maliens puissent aussi avoir la teneur de ce que nous pensons au niveau du parti CODEM. Je vous remercie pour d'éventuelles questions. Merci beaucoup. Abe Haketo, anye nyongon soro sogmadaina. Jamana be gɛlɛya mun kɔnɔ pour que ka se ka hakilina dɔw fɔ a kan ka lajɛ cogo min na filen bɛ se ka biri filen kan cogo min na ni hakilinaw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ jamana kɔnɔ n'o y'a sɔrɔ ni an bɛ se ka jamana bila ɲɛfɛ cogo min na pour que ka se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ an bɛ Mali kura minnu nɔfɛ an bɛ taabolo kura minnu nɔfɛ pour que an ka se k'o sigi jamana kɔnɔ o hukumu kɔnɔna na an ye ɲɔgɔn ye an ka tɔn kɔnɔ an ye hakilina dɔw sigi o hakilinaw an y'a kɛ sɛbɛn ye sɛbɛn fura mun an bɛ na tilan aw ni ɲɔgɔn cɛ sisan mais yan'o cɛ a ka kan o sɛbɛn in fana mun b'a kɔnɔ parce que détails an ma sɔn sɛbɛn a ka kɛ sɛbɛn jan ye parce que bi temps tɛ mɔgɔw bolo ka sɛbɛn jan kalan an y'a kɛ sɛbɛn kunkurunin ye mais sɛbɛn kunkurunin mun don an b'a essayer ka détails dɔw di a la ka explication di a la pour que minnu b'a kɔnɔ an hakilina ye mun ye a bɛ se ka faamu cogo min na an ka hakilina in kun ye jumɛn ye an ka transition n'o ye camancɛ fanga mun sigilen bɛ ou bien mun bɛ laɲinina ka sigi bi jamana kɔnɔ a b'o de kan anw fɛ camancɛ fanga o ye camancɛ fanga de ye camancɛ fanga o tɛ fanga ye o ye fanga ye mun kan ka fanga kura de labɛn o hukumu kɔnɔna na jateminɛ y'a yira bi k'a fɔ ko Mali constitution a ma suspend Mali constitution bɛ sen na mun de kɛra mun kɛra président de démissionné na ni président de démissionné na donc wajibi do taabolo ye jumɛn ye président mun démissionné na ko o nɔyɔrɔbila kɛ o nɔyɔrɔbila bɛ cogo di bɛ kɛ cogo di o ye élection de donc cogo di élection bɛ se ka kɛ jɛlenya kɔnɔ an ka fichier électoral n'o ye électeurs ka liste bɛ mun kan dɔw b'a la a fɔra ko suw b'a la a fɔra ko ɲɛnɛmaw b'a la a fɔra ko dɔw yɛrɛ ma t'a kɔnɔ gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ an k'a lajɛ don nataw la kalo nataw la k'a lajɛ cogo min na k'o gɛlɛyaw wuli ka bɔ yen ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ maliyɛn bɛɛ ka se k'i ka carte ɲinan sɔrɔ o bɛ baara bɔ dɛ o bɛ baara ba bɔ maliyɛn bɛɛ ka se k'i ka carte ɲinan sɔrɔ au même moment ka priorité kɛ jamana sécurisation ye jamana basigi ye pour que yanni kalo 9 yanni san 1 an ka se ka taa élection kura la n'o ka président kura ta maintenant yɛlɛmali minnu kan ka don constitution kɔnɔ yɛlɛmali minnu kan ka don accord d'Alger kɔnɔ ou bien ni hakilinaw ye mun ye parce que kow ka ca donc candidat bɛɛ mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka kɛ président ye candidat bɛɛ k'i ka programme fɔ ni ne élu la accord d'Alger ne kɔni bɛ fɛ ka segin ka k'a kan ni élu la a ka di n ye non n b'a kɛ nin n b'a to a cogoya la k'a baara kɛ bɛɛ k'i prononcer hakilina kan maliyɛnw ka vote i kan vote ye o kan ou bien u kana vote o kan pour que se ka k'i ye légitimité ka k'i bolo ka se ka réforme ninnu kɛ ni camancɛ fanga ko k'a bɛ réforme sugu dɔw kɛ a bɛ se ka na ni mankan dɔw ye
o ye jumɛn ye ka d'a kan cɛmancɛ fanga n y'a fɔ cogo min na cɛmancɛ fanga de don n'aw y'a ye a kɛlen bɛ cogo min na bi clivage b'a la faran b'a la dɔw b'a la minnu b'a fɔ ko bɔn olu de ye kɛlɛ kɛ olu de ye mugu ci ka président minɛ mugu cira ka président minɛ mais mugu ma ci k'anw minɛ dɛ donc o bɛ cogo min na jamanadenw hakilina kan ka kɛ mun ye bi an kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma jamanaden bɛɛ de kan k'i bolo di ɲɔgɔn ma parce que n'i y'a ye i bɛ k'a kɛlɛ la dɔw yɛrɛ kama tɛ a fɔra k'a fɔ k'a kɛra duko ye a fɔra k'a kɛra kilanko ye a kɛra nin ye a kɛra nin ye donc il faut que an ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ an ka camancɛ fanga a kana k'o ye an ka camancɛ fanga n'a bɛ mɛn gɛlɛya wɛrɛw bɛ se ka y'a kɔnɔ parce que n'a fɔra k'a fɔ ko a bɛ san 2 kɛ ou bien a bɛ san 2 kɛ wajibi don mɔgɔw bɛ sɛnsɛnna yɔrɔ ɲini a kɔnɔ bi sɔnsɔrɔbugu don mais n'a kɛra san 2 ko ye san 3 ko ye sɛnsɛnna yɔrɔ bɛ sɔrɔ a kɔnɔ i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw yɛrɛ dogolen bɛ hali bi u b'u kunkolo bɔ n'a fɔra k'a fɔ ko san 3 ko de don u b'u kunkolo bɔ a bɛ se ka kɛ sababu ye i b'a sɔrɔ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ mankan bɛ se ka wuli o bɛ cogo min na hali force politique ni ɲɔgɔn cɛ bi i b'a sɔrɔ bɛnkan dɔw bɛ yen mais ni a kɛra ko mɛn ta ye mankan wɛrɛw bɛ se ka wuli ala k'an kisi o ma an ka essayer k'a lajɛ cogo min na an bɛ se ka condition créer pour que ka se ka président sɔrɔ président mun bɛ élu démocratiquement jɛlenya kan a condition bɛɛ ka réunir jamana ka sécuriser donc président bɛɛ ka na n'a ka programme ye i ka ta o kan ou bien i ka bila o kan n'i taara o kan donc légitimité bɛ k'i bolo pour que ka se ka yɛlɛmali bɛɛ kɛ jamana kɔnɔ ala sago o sago anw ka hakilina ye nin de ye k'a fɔ ko transition in a man ka giriya a man ka giriya a kan ka fɛgɛya cogo sugu bɛɛ la an kan ka organew na an kan ka mun ɲini bi o ye président de transition ye président de transition ka ɲini ani gouvernement ka ɲini gouvernement d'union nationale ka ɲini a banna foyi wɛrɛ kana créer parce que tout simplement a bɛ kɛ sababu ye ka na ni wari tiɲɛ wɛrɛ de ye tuguni a bɛ na ka na baara de di mɔgɔw ma transition tɛ baara di waati ye mɔgɔw ma transition ye waati mun ye mali kan ka bila sira ɲuman kan waati mun kɔnɔ o de don o kama an b'a laɲini effectivement a ka surunya pour que a dabɔra mun kama pour que mɔgɔ si kana na sini kana fɔ ko u tun y'a fɔ k'a fɔ ko a tun ma dabɔ fanga ɲini kama mais a kɛra fanga ɲini ye minnu ye teri ye bi olu bɛ se ka kɛ juguw ye sini donc an kana ɲinɛ o kɔ sɔrɔdasi minnu bɛ bi jamana ɲɛmɔgɔya la n'aw y'a jateminɛ denmisɛnninw de don n'aw y'a jateminɛ an ka armée élite de don mɔgɔ si ka n'u nɛgɛn ka taa n'u ye sira kan sira min bɛ se k'u tɔgɔ tiɲɛ mɔgɔw kan ka se ka kariya ka tiɲɛ f'u ye pour que u ni tɔgɔba ka to jamana kɔnɔ ani u ni tɔgɔba ka to jamana kɔ kan parce que caman bɛ yen minnu bɛ se ka ɲɔntili kɛ bi mais sini n'a tiɲɛna u tɛ ye dɛ an y'a a caman ye ala sago o sago n bɛ o de fɔ ka d'a kan bamanankan na merci beaucoup bamanankan in ka gɛlɛn ma bon n ko fana ka d'a kan an ma wele fo ka na se bi ma tiɲɛ don n y'a faamu k'a fɔ ko sɔrɔdasiw ye o tɛ politique vie kalama mais i b'a sɔrɔ rencontre kɛra mais rencontre ninnu kɔnɔ ko dɛ ma wele problème t'a la anw ta tɛ o ye nous on ne tient pas forcément à ça an bɛ fɛ seulement taabolo ka dɔn taabolo ka jɛya et puis a kana kɛ sababu ye mɔgɔ si bolo pour que k'a fɔ ko i bɛna nin kɛ i ka fanga sɔrɔ sira ye a banna camancɛ fanga don an k'a lajɛ an bɛ se ka mali bila sira ɲuman kan cogo min na ala sago o sago merci beaucoup donc ni ɲininkaliw bɛ yen an bɛ a tɔ walawala merci bien. Avec lesquels la présidentielle s'est passée. L'État n'a pas pu recouvrer une bonne partie du territoire jusque-là. Quelle est la solution miracle que vous auriez proposée? Parce qu'il n'y a pas de régime ici, il y a l'accompagnement des partenaires qui fait problème. C'est toujours la même armée avec les mêmes partenaires qui combattent les mêmes terroristes, les mêmes bandits. Comment vous pensez qu'en si peu de temps, on pourrait vraiment trouver la solution? Merci beaucoup. Merci. Qu'est-ce que vous préférez? Je ne sais pas. Ok. Laurent Dico, zone 3.
Monsieur Guido, j'ai juste c'est une observation, en même temps une question. L'acte fondamental des militaires, je pense bien, est suspensible de la Constitution. Vous venez tout juste de dire que la Constitution est toujours d'actualité. Pouvez-vous nous expliquer en quoi, après l'acte fondamental des militaires, en quoi la Constitution peut exister jusqu'à présent? Vous avez parlé de l'accord de paix et vous êtes inscrit dans une logique de 9 à 12 mois. Sur 12 mois, est-ce possible? C'est ça? Je pense que c'est ce qui doit être l'objectif. L'objectif doit être effectivement de mettre le paquet sur la sécurisation du pays et l'organisation des élections. Je pense que cela est possible. Je l'ai dit, bien entendu, avec l'accompagnement et l'accord et la supervision de la communauté internationale. Et je pense qu'en 12 mois, c'est possible. Parce que quoi qu'il arrive, nous sommes dans un monde qui ne connaît pas la totale sécurité. C'est très difficile. Nous nous battons au quotidien pour avoir un maximum de sécurité. Mais on ne peut pas, il est difficile d'imaginer que le Mali sera sécurisé totalement dans les 5 ans ou même dans les 10 ans à venir. Excusez-moi, je ne suis pas pessimiste, mais je suis réaliste. Je pense que le Mali ne se construira pas par une transition. Le Mali se construira sur la base d'un programme, sur la base d'une vision à moyen, court et long terme. Donc c'est pourquoi, c'est pour éviter d'ailleurs qu'il y ait d'autres soubresauts. C'est pour éviter qu'il y ait d'autres soubresauts. Et figurez-vous que ceux qui sont aujourd'hui à la tête de la transition, ou comment dirais-je, des militaires, je le dis encore, je le répète, c'est l'élite de notre armée. C'est nos commandants en chef du terrain. C'est l'élite de notre armée. Donc, est-ce que sédentariser pour 2 ans, pour 3 ans, l'élite de notre armée dans les bureaux à Bamako ici, est-ce que c'est ce qui va nous faire progresser dans le sens de la sécurité ou non? Je pense que moi, je choisirais une élection démocratique avec un maximum de sécurité pour permettre, effectivement, sur la base d'une vision à long terme, de recouvrer notre pays. Et en 9 mois, à mon avis, c'est possible. Nous avons fait une élection présidentielle en 2018. Elle a été contestée. Et pas forcément dans le domaine de la sécurité, mais elle a été contestée surtout dans le domaine de la fraude. D'une fraude organisée. C'est pourquoi j'ai dit qu'il faut tout faire pour que l'élection soit transparente et que toutes les dispositions soient prises. Et en 9 mois, on peut le faire. En 9 mois, on peut le faire. Et l'acte fondamental n'a jamais été considéré comme un déni de la Constitution. Je ne pense pas. Jusque-là, d'abord, sur ce que j'ai entendu, en réalité, la Constitution continue. Si l'acte fondamental pouvait suspendre la Constitution, alors il n'y aurait plus de président de la Cour constitutionnelle, il n'y aurait pas de président de la Cour suprême, donc il n'y aurait aucune institution. C'est comme ça que nous comprenons la dissolution d'une constitution et la suspension des institutions. Il y a des institutions qui fonctionnent. Il y a des institutions qui fonctionnent. Donc, l'acte fondamental, moi je pense que c'est un acte additif. Et quand vous voyez, c'est un acte aussi qui a été pris de façon unilatérale, qui n'a pas été accepté forcément par toutes les parties prenantes. Donc, on peut considérer cet acte fondamental comme une précipitation. Parce que tout simplement, ça devrait venir après, éventuellement, des échanges. Il est inutile de tourner en rond sur la question. Il y a eu une précipitation sur cet acte fondamental. Et cet acte fondamental n'annihile pas notre Constitution. Et ce qui est en vigueur au Mali, c'est la Constitution, c'est-à-dire de 92. C'est ce qui est en vigueur encore au Mali. Et d'ailleurs, c'est sur cette base que la démission, c'est-à-dire du président, a été obtenue. C'est en se référant à cette Constitution qu'on a souhaité la démission. Sinon, on n'avait pas besoin de démission.
Et pas du tout. Et transition, Ibrahim et Sekouba, Sekouba, c'était un gouvernement technocrate, non? La question, c'était ça, Sekouba? Dans votre déclaration, vous parlez d'un gouvernement technocrate, c'est-à-dire parti pour la présence très limitée des hommes politiques dans cette politique. Bien entendu, parce que nous ne voulons pas que cette transition soit forcément l'occasion pour des hommes politiques de chercher à pousser de nouveaux bourgeons. Nous pensons que cette transition ne doit pas être prise en otage pour nous ramener dans les anciennes pratiques. Autrement dit, être dans un gouvernement, chercher de l'argent, positionner des gens, positionner ses militants par-ci, par-là, prendre en otage les institutions, prendre en otage les services, et pour essayer d'être une alternative. C'est pourquoi nous pensons que l'aspect politique doit être limité. Ça ne veut pas dire qu'on ne doit pas faire avec les politiques, mais l'aspect politique ou politicien doit être sérieusement limité pour ne pas prendre en otage, encore une fois, l'aspiration des peuples à une démocratie transparente. Parce que c'est ça, en fait. Ce n'est pas seulement notre peuple, c'est aujourd'hui tous les peuples de la sous-région qui ont cette aspiration à une démocratie transparente. Donc nul ne puisse venir ici essayer de prendre en otage cela pour essayer de faire comme si, je l'ai dit encore une fois, comme si c'était du « ôte-toi que je m'y mette ». Il faut que cela soit banni. Il faut que les politiques compétissent sur le terrain. Il faut que le peuple s'exprime. Il faut permettre au peuple de s'exprimer. Jusque-là, chacun réclame le peuple avec soi. Chacun réclame sa légitimité. Chacun réclame la légitimité de son action. Chacun parle au nom du peuple. Pourquoi ne pas aller à une élection? Pour savoir que veut le peuple. Permettons au peuple une fois de s'exprimer. Permettons une fois au peuple de s'exprimer. C'est tout ce que nous avons demandé. Ensuite, Ibrahim Diawara, j'ai parlé de démission, j'ai parlé de Mougouti, c'est vrai. Ibrahim Diawara, m'a fait banakana. Anga position claire les noirs là. Agne Munkera anya condamné. Anya condamné Kadakan, anya démocratoué. Hal ni ama balana. Munkera hal nama balana parce que ambe mogo tchela munu ye alertu ke ka main kalo fla kalo kele ka alertu ke ka foko abetala bolum ka magn anya ke watila wati muna chama mbestran ka bo ka fo amani tabolo magn ibeka tabolo magn o mo ka toron anya ke wati donc anya condamné parce que tout simplement démission yi anga jatela tiens do ajara malien malien fambaye mais à Ketchogo en ce cas tiens dogo nyogona c'est que président Tara Minakaso katana et kati ka sera ka démission ke atumse ka démission ka erema ka to ka sokon donc au côté na au de kama angongo quelque part démission kono fanga bala ala sago démission do on prend acte en djenanaye malika angana kofle anga nyefle mais nango ngambe do détail là ou explication là en hakilna e mouye démission à Kera effectivement avec un coup de pouce ou avec un coup de poing, c'est important de le savoir. Donc tasma foli ate dajeni tariku a fara ko abe seben tariku la wa abe seben ni chugo ni la tariku la abe seben de ka foko ko président minana kaso katana e kati minuit 1h du matin ka déclaration que ka foka e fangabla ala sago doye accord d'Alger ko kuma fo accord d'Alger ko anga jatela nawe anga surashu ka déclaration foloy a déclaration foloy kono ko kube accord d'Alger kuba bois sera fait à Tchogama au début ka déclaration foloy kono
mais malien caman bɛ yen minnu ko non accord in tɛ se ka appliquer nin cogo in na donc c'est pourquoi j'ai dit que a ka ɲi candidat bɛɛ k'i prononcer malien ɲɛna i hakilina ye mun ye nin ko in na mais camancɛ fanga mana fɔ ko ale b'o bɛɛ bɔ a sira fɛ a cogoya la est-ce que ani malien bɛnnen b'o kan wa hali ni ye dialogue national inclusif mun tɛmɛna n'i y'o jateminɛ u ko k'u bɛ o mun bilasira o dialogue national inclusif in ko accord in kan ka reli a yɔrɔ dɔw kan ka revoir bon donc mais ni déclaration kɔni a fɔra k'a fɔ k'o bɛɛ de bɔ a sira fɛ ne hakili la transition o légitimité tɛ transition bolo k'a fɔ k'a b'o bɔ a sira fɛ maintenant accord ka kɛ a ka retard ta ne hakili la a ye san caman retard ta ɲɔgɔn fanbaliya caman kɔnɔ mais ni san kelen kɔnɔ ni maliyɛnw ye yamaruya di mɔgɔ ma vote kɔnɔ à 60%, à 70%, à 80%, k'a fɔ ko segin ka kɛ yɔrɔ dɔw kan accord kɔnɔ hali an teri minnu bɛ diɲɛ kɔ kan communauté internationale minnu bɛ yen vis-à-vis de i b'a sɔrɔ président légitimité bɛ k'a bolo pour que k'a fɔ k'a b'a falen parce que bi o légitimité tɛ mɔgɔ si bolo a b'an dɛmɛ kɔ kan a b'an dɛmɛ kɔnɔna na a b'an dɛmɛ kɔ kan a b'an dɛmɛ kɔnɔna na pour que ka se ka an ka jamana ka kɛlɛya matarafa o de ye bɛɛ hamina ye o ala sago sago je pense que c'est les 5 questions qui nous avaient été posées oui an ka jate la transition honnêtement a bɛɛ tun ka kan ma mais civil k'a diriger anw fɛ o bɛ se k'a to an ka jamana bɛ kisi ɲangata dɔw ma a kana kɛ mɔgɔ ko kama a ka kɛ jamana ko kama a kana kɛ mɔgɔ ko kama dɛ a ka kɛ jamana ko kama maintenant civil ni militaire bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka nin ko bilasira anw ka hakilina y'o ye mais a ɲɛmɔgɔya fɔlɔ a ka di civil ma an ka position y'o ye. Si tu as l'occasion de rappeler qu'on est 4e national, quoi. Donc, les études. Ne tɔgɔ ye Saba Balo radio IKFM. N ka ɲininkali bɛ tɛnku président na. Jamanaden caman bɔra kalama k'a fɔ bana min bɛ Mali la, Ala ni aw politikɛw sababu la. O bana in, o de fana nana ni Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga firili ye. An tulo bɛ Kɔnɛ kumakan dɔ bi. Ɲangata ye fan bɛɛ fɛ. A ye dadigi kɛ état bɛɛ la ma da la k'a fɔ ko Mali politique mɔgɔw k'a fɔ ko olu de ye IBK gɛn ka don o da fɛ IBK maliyɛnw de y'a ta a yɛrɛ y'a fɔ ko maliyɛnw de y'ale ta parti ma ale ta mɔgɔ wɛrɛ m'a ta maliyɛnw de y'ale ta donc ale de ye jamana ɲɛmɔgɔ ye jamana ɲɛmɔgɔ ale de y'a ka bilan n'a ye mun kɛ ale de b'o jaabi parce que ale de taara maintenant n'o bɔra la mɔgɔ bɛ se ka nɛgɛn kɛ politique mɔgɔ mana t'i nɛgɛn ou bien mɔgɔ mana t'i nɛgɛn n'i y'a ye i sɔnna ma c'est que i b'a sɔrɔ a bɛnnen b'i hakilina de ma kɛ o de don n'o tɛ mɔgɔ se ka mɔgɔ nɛgɛn n'i b'a dɔn i taara kun mun kama i bɛ baara la kun mun kama i b'a kɛ i ni ala cɛ i n'i ka jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ anw fɛ politique mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ influencer a bɛ se ka kɛ an b'an hakilinaw di c'est normal maintenant n'o bɔra la k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw bɔra gɛlɛya kɔnɔ k'a fɔ ko transition bɛ se k'o gɛlɛya furakɛ ne ka jate la transition bɛ se k'o gɛlɛya furakɛ cogoya si la an kana nkalon dogo ɲɔgɔn na jamana kɔnɔden ninnu sugu caman de b'a la minnu kumana olu bɛ yen minnu ma kuma olu bɛ yen n'aw y'a jateminɛ mɔgɔ o mɔgɔ mana bɔ ne mun bɛ bɔla ka kuma n'aw ye ne bɛ se ka kuma au moins jamanaden mɔgɔ 100 tɔgɔ la ne taara élection na élection présidentielle la 2018 la ne ye voix mun sɔrɔ a ka ca ni mɔgɔ 100 ye c'est plus de 100 000 voix donc ne bɛ se ka kuma jamanaden dɔw tɔgɔ la mun b'u hakili la n b'a dɔn mun bɛ au moins an ni minnu jɛlen don minnu b'u hakili la an b'a kalama donc c'est pas parce que bɛɛ tɛ ka kuma k'a fɔ ko hakilina tɛ bɛɛ la o de kama n ko an ka jamana kɔnɔdenw ɲininka mɔgɔ bɛɛ bɛ se ka bɔ k'a fɔ ko n bɛ kuma jamana kɔnɔdenw tɔgɔ la bɛɛ ne fana bɛ se k'a fɔ an ka tɔn n'i y'a jateminɛ communal sira fɛ an de ye naaninan ye n'i ye RPM ni ADEMA ni URD bɔ a la an de bɛ na
Donc ça veut dire que an bɛ se ka kuma jamanadenw dɔw tɔgɔ la wa an ka jamanadenw an ka mɔgɔw olu hakilina de ye nin ye. Donc c'est pas vrai que jamanaden bɛɛ hakili la k'a fɔ ko transition a kan ka taa san 3 la a kan ka taa san 4 na ou bien ko transition camancɛ fanga de bɛna jamana dilan camancɛ fanga tɛ se ka jamana dilan an bɛ démocratie de kɔnɔ président dɔ de démissionné na il faut pas que an k'o janfa président dɔ de démissionné na démocratie ma tigɛ maintenant a fɔra de priorité ye jumɛn ye o ye ka président de falen dɔ wɛrɛ tɛ o n'o tɛ a bɛ kɛ comme n'o sɔrɔ ni président ko tun tɛ o ko wɛrɛ ko de tun don ni réforme bɛ yen ka kɛ mais les réformes là mais c'est à un président de le faire ni réforme kan ka kɛ o de kan ka kɛ o mɔgɔ ma i bɛ k'a kɛlɛ k'a fɔ ko parce que a ma réforme de kɛ o a fɔra de k'a tɛ se o de kama a bɔra yen donc an ka mɔgɔ ɲini mun bɛ se an ka mɔgɔ ɲini mun bɛ se an kana sɔrɔdasi minnu bɛ yen an kana olu cɔrɔ parce que an b'a dɔn an bɛ u bila sira mun kan an bɛ taa u cɔrɔ ni sira de kan or denmisɛnninw don bi b'u ye sini b'u ye anw ta tɛ parce que an b'u contre la n y'o de fɔ an ka armée élite de don on a tout le respect pour eux mais quand on a le respect pour quelqu'un on a l'obligation de lui dire la vérité le respect ne veut pas dire que i bɛ taa a tigi tulo sago fa ye le respect c'est que i hakilina ye mun ye i b'a fɔ i bɛ mun fɔ soju la i hakilina ye mun ye soju la i b'o de fɔ jamanadenw bɛɛ bɛ k'a fɔ ko jamanadenw b'ale kɔ maintenant pour que an k'a dɔn jamanaden bɛ mɔgɔ min kɔ an ka taa élection na dɔrɔn c'est plus simple ala sago o sago. C'est bien dit. Président, président, ne m'a fait gâteau, moi, tiens, beaucoup bas, tiens, j'ai fait ma walma, Philippe, nous n'avons pas mal à 600. Tout le qui a trouvé la ligne à formater. Pourquoi j'ai cherché à souba à l'élément de la nouvelle constitution, parce que aligner formater qui était né. De la Kimi Bina, il a fait à Francis et Docman Log. Premier, Fanganyamwe, Anaka Deba, Walman of a man who is a woman from Allah, for what he didn't see. Yelema, Kuka, Flibo, Aurora, Walmaka Yelema, Aurora, Okmana, Nomini Buloromi, Hanni Kalfatu, Okma, Diva, Pavlika, and Divo, Okmaya, Nata, Walma, of Fanaka. Merci beaucoup. Nia Jatimine, Morochaman Bimbi, Mumba Foko, Chamanche Fangaye, Kaka Sababuye, Kamali Constitution Fali. Mais au quel nom? À ma main, où il y a une constitution qui a fallu tant que ni Mali mètre carré qu'elle est occupée l'endo. Donc il ne faut pas que où bas mato au bolo. Car faut que charia de côté, jamana constitution de côté. Car faut que constitution qui a fallu tant que ni mètre carré de occupée l'endo. Ne hakila angana ni nanga kunu kumako. Horon kanga haklito aka kunu kumana ane aka bikumana o de horaya donc ka fako ko jamana nyemoko na aka dembaya na amuso c'est-à-dire ulu e fangata en otage Mali constitution mo fo Mali constitution bato balia de OK non tani constitution mbe na bato le no tekewo ambe de moko de nyini mbe constitution bato no borala na bi fa constitution yelema Bina kanga constitution yelema peut-être que do ba foko bo Mali là il faut que président et vice-président do kake il faut que kake pouvoir parlementaire il faut que kake ni akake ni au débat obise kake o mo shi hakilna te kele o mais ni candidat o bi na fara ko jamana nyemo be ngini candidat be ke programme fo ka foko bon ni ne élu là me fa constitution fallait mais ni yoron de kanga fallait ne akilna ni o hukumu konna na tigi tara iba soro a tɛgɛ jɛlen don a kunkolo jɛlen don a bolo jɛlen don pour que ka se ka taa a sen jɛlen don pour que ka se ka taa o réforme kɛ mais bi dɔw k'a fɔ k'u b'o kɛ ni dɔwɛrɛ wulila k'u ma jɛn n'a ye dun o tuma mugu bɛ ci olu la wa c'est ça le problème donc an kana transition an kana compliquer n'a compliquera a fɛn tunnen bɛɛ tɛ ye ɲugu dɔw bɛ ɲaga dɔw wuli
wajibi do o de kama u kan ka kɛ kelen ye maliyɛn bɛɛ ma k'u bila politique sanfɛ k'u bila récupération sanfɛ ni mankan mun kɛra hali ni mɔgɔ min ma bɔ ka marcher i b'a sɔrɔ mɔgɔ gansan a tɔɲɔn'a la parce que i b'a sɔrɔ n'i kan ka taa i somɔgɔ dɔ bila dɔgɔtɔrɔso la waati dɔw la a gɛlɛyar'i ma i b'a sɔrɔ ko caman i bala fɛn na donc maliyɛn bɛɛ de sɛgɛnna nin ko la a kana jate minɛ k'a fɔ ko mɔgɔ dama dama dɔw ka sɛgɛn de don maliyɛn bɛɛ de sɛgɛnna ko la wa maliyɛnw ka ɲininka mais pourquoi on a peur de demander aux Maliens c'est vrai an bɛɛ bɛ se ka fugulanw don ka n'an sigi yan k'a fɔ ko an bɛ kuma maliyɛnw tɔgɔ la mais demandons les Maliens pourquoi on doit avoir peur de demander les Maliens d'interroger les Maliens an bɛ système démocratique kɔnɔ ou bien an bɔra o kɔnɔ parce que mɔgɔw kana a don ɲɔgɔn na mars 91 ta o y'a sɔrɔ an tɛ démocratie multipartite kɔnɔ or o de tun laɲininen don o de donna constitution kɔnɔ mais bi t'a to ye o constitution ma suspend o an bɛ démocratie de kɔnɔ o président de démissionné na ou bien président ka démission ye nkalon ye wa ou bien ŋaniya wɛrɛ tun b'a ko kɔfɛ wa ni président démissionné na ka ban donc président kura de bɛ ɲini a banna a banna. Dans 41 jours. C'est tout. Merci beaucoup. Bon, c'est bon. Il faut bourou là. Allah ça va, merci beaucoup. Allah quand bien vraiment. Merci beaucoup. Je pense que notre pays est à un tournant important de son histoire. Et il est important effectivement que ce tournant soit géré avec beaucoup de tact, avec beaucoup d'intelligence pour nous éviter de tomber dans certaines erreurs et pour nous éviter aussi des soubresauts. Et c'est pourquoi nous sommes réunis aujourd'hui à la Maison de la Presse ici pour alerter et pour dire ce que nous pensons à dire de cette transition qui s'ouvre. Nous voulons que cette transition ait comme deux objectifs principaux. C'est-à-dire sécuriser le pays et organiser l'élection d'un président de la République, consécutivement à la démission de d'un président. Donc pour nous, les priorités doivent être à ce niveau. Maintenant, dans les étapes, on pourrait revoir les listes électorales, tout ce qui a constitué un problème dans l'organisation de la présidentielle dernière, essayer de faire en sorte que les fichiers soient revus, de nouvelles inscriptions soient faites, et que dans des conditions de sécurité, on puisse avoir un président. Et que chaque candidat à cette présidentielle puisse effectivement élaborer un programme politique, un programme social, un programme économique, un programme territorial. Et que ce soit sur cette base que ce nouveau président soit élu pour être doté de toute la légitimité pour faire les réformes. Nous pensons que la transition ne doit pas être l'occasion des réformes. Des réformes majeures dans le pays, parce que ça va souffrir de légitimité, parce que comme vous le savez, une transition qui dure va encore laisser apparaître des soubresauts, des contestations, ce qui n'est pas souhaitable. Merci bien.